وصلى الله وسلم على نبيه وحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحابته والمفلحين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا كما دمنا أن الله تعالى سبحانه وتعالى تبارك لين أنا الله تعالى تبنيك أنما صدق لينغو على كرني منا كسمو ناجي نمونغا أمبا. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعني كلمين نديران تنسوت مني أمبول جابي كنا كأمباين على فلا كم بساوا. يعني كلبا فلو يا أمبال ماكي أبو بكر ولكو نما من دوننا مسوي ayasura musu atempo kotiyala mpokutiya talido koyala be abe akabo fula kamusanse kaga wasa bulmaterde wajabi ليست السيوبة من موجبات الخيار. قال خليل وسيوبة إلا أن يقول أضراء وفي بكر تردد. نما من ياسر مصوبة أتمبو تيالا كما تابولو كافو أتي كافو أكبر صيانة أكاتب فرلا أي خيار تشي نا ياسر مصوبة أتمبو تيالا خيار تاي فورنا ياسر نا ياسر كم نقول دمنه بافر بشنغا سارتين غاسر أبي مسيلا نا ياسر كم نقول دمنه وكمان نا ما سرته كما بابلو كما نا كافو أكاورك سوكان كتشوم بدونندو كمي المحل لا فرصة لتفصيل ذلك. أنك ينقل باب لنا يعمل ما كي بسوا حضرة توبة ويالو لم مصفى تراكا كسانكي أبي واجبية تشيدا كوا سري أكا كسانكي واجبية تشيك وجابي لم مصفى ترا أكا كسانكي أولا nema fatura ka kasange be bo akaburu be waja maminka akanyar me akuna ka kasange be wajibo daka nema fatura ka to jena akaburu be wajiba maminka na fatura ka kasange be wajo o makilen daka wala hada kuma na musu aka kasange bai wajibi a ce mai kuma ne an ga mazhabi ani Ahmad ibn Hanbal kan mazhabi waloko la yalzamu zawja kafun marati wala munatijisi mazhabi tablat mazhabi nani ne filako musu aka kasange bai wajibi a ce وهي الماء الشافعي عن أبو حنيفة مذهبي فلا مالك مذهبي أنا هنابلو ولوكا واجبك مالك مذهبي كما وربي وكما وري كافو أبي واجبيا تشيكا kuma sabana uluku an ba allaji na ya sura musu aka kasange be sura yare kofe ko aka sabe ba ka na folla me na sura fianta bulosa o kuma na be ba tiba cheka an ga man kuma saban da fura aka kasange te wajiba cheka ko kuma floye wai da mashhuri kuma fulana abe wajiba cheka kuma sabana ko an ba allaji na ya sura sebe musu yin mana ka kasange be sura kofa abe ba ya ka walla me na so fianta abul so kuna be cheka walakin miya maquluye je amsu ka kasanga ka jona yi ka fo aka wajibido do ye kuma yi inde sembita kosobe
bari minun ko musuka kasange ko ate wajibi ya cheka وليك بروك مية قول أن النفقة والكسبة وجب في حال الزواج للتمكين من المستطاع بدليل سقوطها بالنشوز والبينونة وقد انقطع ذلك بالموت فأشبهات غير الزوجة الأجنبية ولا شك أن المخور هو الرأي الأول من كما تشيك وليك بروك مية ko fere muso ka balo ana ka ferbe wajibi ya ceka wati mi ni ce bisa ka damu ni kini muso yi bon zena bari ko ni muso bana ce bolo wati mi wa ni muso ya ce mbla ka balo bebi bar o watin gono strate chebula ka fa be da mi gir musonyi o ko sa ka balo bebi bon olu ya fa ko sa ya fana be ko ni sa ka raka ba musonyi be ko ajnabi e barate be ci aka da mi gir musonyi antum atebe aka se musema ko bara ka fo furdeti ko kuma na ko aka na fa bebi wenne ko nafa bina ko kasan fana bebi wala ya famiyat walakin anko minu ka be wajibi aka wali ya kuma wara fo min binu kuma en kokari kara ka fo so balbe ka kasake be wajibi ya ceka ka bi kanini fole sumanu yanya ko or maqul amba fodron chebe barake ni miye ni musofa tura kasange be jonai ani murtajizi be kasanki na se be yoromi qabbe se musu saradara sube ko saradara abeta mola kata qabula saradara wole kasange be ulul kasange be lajelo kuma kilinye abe wajibi ya ceka hada huwa الصحيح المقبول وإن كان المشهور سقوط الكون الزوج إلا أن هذا قول معتبر في المذهب وجوب الكفن على الزوج قول معتبر في المذهب المالكي ولذلك نفتي بذلك نسأل الله التوفيق. السائل الثالث إن لباسا وانا يعمل مكبلا سلا كويا لو جغابا نفلو تيجي سانجل منا كويا لا بيبا كاجلا يا خروا كما بيرو جولا كافا بيرو جولا سكا جغادي فلو يروجين كما كولا بيبا ما فاي هذا لا يجوز ننتبه ننتبه ni sanyele mana doron jagati bi kana fule ba jagati la yajuz lil musakki an yu'akhira zakati malihi ba'da hawla al-hawl sanyele mana ko ka fuale ba ka jaga akan ga de ma minuma ulubbi darasiti sojo nda darai atebe kama la yajuz lahu an yu'akhira as-salat aw waqtiha koma tebe ka sali ya kharu ni wati sara wal ma sin singolo nana ka fo be singolo bla ko be wati wore makuno o te daga chugomi o chugo kilendo jaya khalite daga ka fo be sojola awa mbeni ko mama sinena ka ba ke ga na fulo jagadi sandu nyama te ba haram yelitu ni mami aka ya haram ki na la kina fulan ciyana yarfana jagan a jaga asaraba ka wajibi السائل الرابع أخونا قرم وهدر كونغو هل يجوز بغض المسلم نافسة الدنيوية وحب الكافر لتلك أيضا
anganya ne galaba nana yamal maki qarmo hadra kongo ko yala bebe ka salama ka nyuna salama ko ne ajin ko kama ka kafiri kana fana o kama ko be chuguti an ba fo salama ka salama ko nyan jugu ya tebben nyan ko niya a tebben salama ka kele salama ma boma wani adabatu nyan ko niya kilonte abla ranywana kuma abla ka fo misala ko te ko na nyuwana abe tilebla tile saba abe funu nywana bastola me ka ke nyan jugu ya sa o haram yeletu politi jego sraka akara politi ko saba akara ayadim so minana kona nyu wonon wal ma yansur musura ayam musun bosela masalan adira alema ay iya juguya mina juguya ngadde akada aramma de ko do be nakara ja ko be funu salama boma me akadda srala akanati makatanye fi ote basiye ka salama ko ne ya jiya ko da ka ma fi ka min fo tabawudu awa nada nasrama bastola ka kafiri yarfana kanu o kama awa kafiri kanu sumaro da madodo ni ye kafiri kanu aka dina na aka tabulo kama otebe me na nyuma ya de ki kafiri anyuma ya ke eye iya kana ka doka ayide me ka ko ya kana ka doka bastola anana nufus majbulatun ala hubbi man asana ilayha arama de yarama de unuda mama ni be nyuma ya ka arama de muye ni bo tigila makanu النفوس مجبولة على حب من أحسن إليها أو إليهم نو ما من بهارك أرما الدنيا أرما دون نبيك وتقل ما سي توري وانيا كافر كانوا أيدي مغا قدرة وكما يكانوا أي كانوا أيدي مي كهرادو كي يكانوا كما وكانوا محبة طبيعية باستولا ميكا كانولي أكا تابول انجار أبسرا ميغا وقصة ياكن وهرم يليت أسأل الله التوفيق السائل الخامس جارسو هل يعد قاتل للرأي من قابك أمر ما أني نقربا دورنا يا أمر ما كي جارسو قويا له sijitigo doyeba ibal muso dobe e juwelen na ka fire chamai me ibara muso ni abore dimso nofe ayi dimso nyini adenki bo e mason be e yere fe no yeke dron yidimso ne ana cher musaqabna faraykum dobina fari ika dunika ijolembe ni balamso nyereye ibe jolembe na kati pa chamaye bon ala ya kana na boy dimso no fa denki ere ka jetela ni dimso na denki ma ana che ka dolibina farayeku israno yi iyaje idimso na ko yalo sinitike ba la lesa hada min qatara fi shay'in tasinitike ni defoye nende sijitige te eba haramuke na so gun sebiye ni bisa ka duninta dobe frega iga barajika ibula musoni setai adenke bi ayayi ni ayi dimso nyinai ni sebe iki dimso nda ndi adenke ma ega denge nyere fana deme abeke fe chogomi o kayen kosobe hala min al-ihsan nin kai ni sebi e ka ke o kai mene ma ke fana ite sinji tigelai yema haramuke
نسأل الله التوفيق. الصائل السادس الحسين الساغو من المؤسف انتشار أوراق في ساحة المدارس وفي بعضها آيات وغيرها فاعلون برأي منه. أقول انتشار الأوراق في ساحة المدارس وفي الكتاتيب مشهورة معلومة. an ganyi ne gale ba worno yamal mago sunne sago ko abe wuli ni sogoyala papier fi lembe mandarsa kenuna papier non do qur'an ayo senen ba kono wa kwa anki de mena hakila saka bal ci ko me amba fo papier fili an fɛ ya dɔɔnin don kosɛbɛ kosɛbɛ mandarsaw la ani bolonkala yɔrɔw la a dɔɔnin don kosɛbɛ kosɛbɛ comme kunu fo bi wara papiyew i bɛ fili duguma aya i bɛ bila walima lettre de bɛ yen bismillah subhanahu baka ma sore subhanahu baka e ba fili ye bolona e ba fili ye bolon kala yorola e ba ye mandar sawla ko donendo o mi fili nya tebe ala to won be fefen kala akara qur'ana jango qur'ana ani hadisu ani fiqhu o lu fili duguma an bɛ taama kan an haram yeli la tebbe nde cogo si ni y'a ye i kana tɛmɛ a kan i b'a ta i kan k'a jeni n'a jeni n'i kan k'a kunu yɛrɛ fana i b'a kunu min b'a bali mana o bɛ se ka furakɛ cogo di o furakɛ cogo an b'a fɔ فعلى المعلمين والمراقبين أن يبذلوا جهدهم في احترام كتاب الله ما في معنى حتى لا يحان كرمه عن المراقب ورسلك له ani ma wɛrɛ an bɛɛ de b'an fanga kɛ kelen ye ka denmuso labagabaga karamɔgɔw o kuma na a tɛ bɛn a bɛnbaliya o yira kalandenw ni denmuso na kosɛbɛ kosɛbɛ o ye o kuma na a dɔw la n'o kɛra mɔgɔ ya bɛ don a la komi anw karamɔgɔ n'an faw kun b'a a kɛ fɛn cɛjugu y'an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ an ye ne ye hali mana papier morceau ye ne kiliman kelen de b'a ta k'a jeni bon anw y'an deli a la an karamɔgɔ n'an faw y'an deli o la fo an delila a la hali bi n'an ye papier ye dɔrɔn an b'a ta k'a lajɛ an se ka tɛmɛ a kan bari an delila a la tarabbayna ala ihtirami kitabillah an tɛ se ka tɛmɛ an b'a ta k'a lajɛ n'an ye fɛn min kan ka bɔ yen an bɛ taa jeni an t'a to yen abada o kuma na karamɔgɔw bɛɛ kɛ ten pi ya ka denmuso ladege doni bonya ala ka kuma k'a bonya k'a yirila ka qur'ana fili walima ala kɛra ka hadisi k'a fili duguma haramuyalen a tɛ bɛn ne y'a ye dɔrɔn i kana tɛmɛ a kan i b'a ta woni yɔrɔ kan ka labɛn
papier morceau papier minnu fara ni tebe ka tablo yoro ina na cara na jeni ko fana so sondo yi awalan ka yira dimso ne kalande ne bera ka fo ka qur'ana ka filifli wal ma hadisa tebbe fiyanci jugo bado ne mama ne ya kana temaka ibata أنا أذكر إن شاء الله هكذا بالا كتاب الشمائل استر هذا بي مادو هاي بابي مصدوي أيا دراب ولا كتر مايات ويربي أيا سورة القرآن كلمة دبارة أيا كن أدرس في إن شاء الله يا فايق كافو كارسا يا الله سبحانه وتعالى تو يا سنويا الله يا فريما الله كتاب الشمائل إن شاء الله رأت في شرح ذلك أو مختصر ابن جمرة mana niye alaga kuma ka bonya ala be bonya chobe nywanda abela jelebe kala mene be fedo keto ke abidan al-imam maliku rahimahullah ayala karaka hadisi bonya o ko so anyo gonunda ne ya ala bonya ka ala ka kuma ka bonya fembado ikana jwalare fembado on fait alhamdulillah o be on fait har ni qur'ana wala ni ya tilela ya bata ka bot tilela abonya ka no tile sun yalidu man suma be kele me qur'ana bonya ka me bake fejumamba unanyo kono kuma nga hakili to ala min be bulon kala non min me mandar salaw anga ga kala ndu alaga kitabu bonya anga jirila adoma yali usiga bale chume ango jira dimsuna ne karamo mane jija kosobe na ala sonna no ya be ke kosobe mene kala na karamo yere ka sarata la woli yere ba faraka fili wala yone sawrabe tamana kala no bisika bonya chukuti e karamo e ma bonya kala no nyebe yerla e ka sarata la e yeba pe dalela e rebe tamaka wala ma ere ba faraka fili e bisa bo kala no ga ake la o kuma na karamo an yede be adamina fulo ka bonya kasoro ka bonya kala ndula al na ya kete awa la yini be sabati ala ka be sababa ma asailu sahibu musa babu umratun سألوا محل الصوفية والمالكية دخلوا ولد في مدارس من يزعم أن الأشاعرة من أهل البدع. الجواب: إنما يدخل الولد في المدارس والكتاتب ليعرف حق الله وحق رسوله وحق الوالدين وغيرهم. كيف تدخل ولدك في مدرسة لا يتعلم فيها إلا آراء التكفيريين وعقائد الدواعش من تكفير الموحدين وتبديع أهل السنة ومعاداة أولياء الله وتفريق جماعة المسلمين وإباحة إراقة الأبرياء ورمي الآباء والمشايخ الذين ما عرفنا الشريعة إلا منهم من قراءة وفقه وتوحيد. أنا قال با ورنلا يعمل مسصابا وكويا لواني مسدو ما فلا دين غلينكي كلي تشيو توكو مسصاو كلي مسي كويا لما من بطريقه لا اكرا طريقه نسون اكرا قادر اكرا تشانيه با ولما
maminga be malika masabila ko yala bebe o ka dedu ma kalanyoro min be la shara ke bidama la shara tauhidi min kumbe folo kama ala gara ka sahaba ka tauhidi tabuna ka tauhidi ulama rasuna ka tauhido luye dina tauhidi fana chomi o de la sharai na la sunna dona to la amna kuma la sharaka bon kwa be tauhidi min kumba jamana en be afriki be tauhidi min kumba fe an fa ka ta fur an gumbe tauhidi min kumba mulo ba de makulla shara bon ko yallo kala yoro min be o tabulo inki bidayi ka tigilamo ke kafiriye ko yalla bebe ma ka dendo kala yoro nawa o jabi ramma de bi dedo mandar sawla ibado bolon kalana ni ko sana ala don ana ala kara hake don ana bangabo hake don ana ala ka mayimo ka hake don ana balmo ka hake don ana ladabu dendo go kala yorla akara bolon kala yo akara mandar sayo lajine nindi o kuma na amba fo chogoti ebe songe dendo kala yorla mi foite kalai fo ma aminu me mo kafiri ya jima kulmin be jena pi ne kai mbe ka je belajele wule ka lajo no le tikfiri yano no le deba suye no de kembe be do mi sula ka mofa ma kala yoron mi foite kala fo uluka tabulo ma aminu muwahhiduna ma min be to yidi kise ka ko luka afriya ma me suna kise ko luka bidamo yi ka ala ka waleju juguya ka salama jama fara ma minu njole tangane do ko le joli boni ladaga ka an fo nan karamo an fa minu nan karamo minu wodo de yangala qur'ana nan qur'ana kileni wodo de yangala islamiya tabulo bela jelena ebe qur'ana min kala amma ta kala rabura iya kala fiya ebe hadise min kala be don kala an fonu de yan kala bela jelena o kuma ne ma minun jora ko bo fanu ge kafiri o kuma na e ka ti de do kala nyoro kilena iye ka duci pew no de mana doma ya min dai ne fa ne karmo iye ajobira ide kala yoro mi abe faede e fa mi yaro kala na iye kafiriye e fa na kafiriye i karmo kafiriye ok mana ide bo o kala yoro mi na ne sona ka ti de ndo e tado amana min de kay boye amba fodron الأريب لا يدخل ولده في مدرسة أو في كتاب يؤول عليه وبالا حكي ما تيسون كادينو كلا يورلا دينغا كلا بيجي لما كالما بلوي حكي ما تيسون نسأل الله التوفيق. الصعيد الثامن إن قال سجنا يعمل مكي موسى تراول سراكولا سؤالو هل يجوز فسخ نكاه من زعم أنه شريف فإذا هو عبد؟ الجواب الانتصاب إلى أهل البيت كذبا من المحرمات بل يكاد يكون لكبار وصاحبه يستحق التعزير والإهانة. an kan yin galaba segno ya malma ke Musa tarawle sara kola ko la bebe dona na lu fe ka fo ale sirfiye aya dim so dama
atara sabati ko jondo o yala beba ka furun wuliwa o jabi ki yere ke sirbiye ka soro ngalonga ka soro te sirfiye ye fenjugo bade ki yere ke sirfiye ka soro te sirfiye fenjugo ba haramu belebele sona be fara kabaruka ne mama sariya ko kama fi muqtas khalil ne mama ni ki yesrifiye ka so te srifiye sharia ni done antitoy atikla mai balla dabu ani ko sulmi ngaka ani ka sodo mi ngaka ani dogmaya mi ngaka ba dogmaya no hakine mama iki yesrifiye ngaloka ka so te srifiye sharia la ite toy sharabi ladabu ini doya min gaga sharabe odeka kazalika kuma bochu wala na dona ka fo mama fana isrifiye ne mama yo fana dogma yala sharia la ambile dabanti toy ni isrifi de e ka dogma la seroma e dum baro ka fo sirfido sharia la anti tambile dabu mana kiyere ke sirfite sirfiye fenjugo ba o kuma na ariya fa ya ga de musu ata so ka bo sirfite abaga demine har ni jonda har ni horondo aka na denta wala ba minana har no horondo jango jondo no horo mana fo ale sirfiye aya dedi atara so ja sirfite o dunya da masirfiye mbo da kama akasir fiya mana ken galo ya bebe aka demine sallallahu tawfiq as-sa'il tasi ibrahim jallu sinsani او sinsani سؤاله هل يجوز تقديم لإقال مجلس وعلى وقت الأصل الجواب ليس تحديد وقت الوعظ ليس تحديد وقت الوعظ مما يجيز جمع تقديم تحديد الوعظ بوقت العصر لا يجيز أن يقدم قبل وقت أنغاني نغالبا konontona yambalma ke ibrahima jallu sinsane ko yala bebe ya wajuli ya wati foka bela sarama ogumana ko yala bebe wa kala asara sali kamni salafana wati kala ka salba la asara faranywa ka daka abina wajuli minke wajulin bebe la asara watima okumono kama kwela bebe aka senga sanaba la asra faranywanka amba fai jamu sabu minon fora ninto doyi ka fanga wajuli abulo dalilu kabila asra watima okumana kamne salafana wati anga la asra salisen kili barawati basu bebe wajulu watima ai atebe aka jamu ke sabu minon fora jamu be ko minon kama ni ta doye sallallahu tawfiq الصائلة العاشرة سترنا اسمها قالت بماذا توصون ولدا يصب زوجته بحجة أنها لم تمنع أم زوجها من الدخول في بيته لأخذ الشيء تحتاج إليه الأم أنغاني نغالبا تانا ko musodo ko anya muso anya to anya suturi asebinati anya muso bara ya to fo bon sobli kelo ya da to suturi ko muso ko abede wasitugo juma demi chemi aba muso nene ko che aba be da kaso ka bola fo dota abike muso nyena
muso se ka fɛn fɔ bon o mana deni cɛ bɛ muso neni ko mun koso n'a ma a ba bali ale ka so dɔn na cɛ a ba bɛra a ka so kɔnɔ k'a ka bɔlafɛnw ta muso ɲɛna mais muso in tɛ ba in bali o ma ni cɛ nana a bɛ muso in neni ka muso in min ka da a b'o fɔ a ye ko an bɛ juman fɔ den in an b'a fɔ awalan a tɛ bɛ la yajuz lil ummi an tadkhula fi bayti zawjati waladiha biduni idnin an b'a fɔ awala ba i den cɛ don mais ibramuso i den muso ka da a ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma jɛ ɲini a fɛ a tɛ dagi ye ibramuso i ka da a ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ jɛn tɛ a tɛ daga ba ye cogo si ba i ma ladabu kɛ i ma sariya kɛ awalan a fana tɛmɛnen ko e den min y'o ye i ye muso bɛ k'a to yen zalamta zawjatak i muso y'a to yen i y'a neni i y'a to yen bagara ma i bɛ yafa ɲini a fɛ o kuma na e b'a fɛ de mana e den min y'o ye i b'a fɛ ka kɛ dangaden ye mais ka dangadenya i b'a fɛ k'a dɔn i muso la o kɔrɔ jumɛn ne ye fɔ muso ye san ni muso jɔra e ba ye a bɛ komi ko muso ma de i kana to fiyewu ba ka dɔn n ka so kɔnɔ i b'a bali cogo bɛ o kɔrɔ ye de a ka jɔ i ba ɲɛ i tɛ don so in kɔnɔ a k'i ba dɔgɔmaya i y'o sɔrɔ de bila i muso in kɔrɔ e k'a fɔ i muso ma k'a nɛnɛ ko mun kosɔn n'a m'i ba bali a ka di i ka so kɔnɔ o kɔrɔ ye de ni n ba ko a bɛɛ dɔn i kana sɔn fiyewu a bɛ kɛ min ye a ka k'o ye i muso sun k'a bila i bara o kumana muso ma kɛ ɲɔgɔnna ye ni muso in kɛra i ɲɔgɔnna ye muso e bɛ kɛ dangaden muso in tɛ e de bɛ kɛ dangaden ye e ba ko a bɛra a ka so kɔnɔ e na se muso ma k'o dɔn ma k'o neni ko mun kosɔn n'a mɛ ba bali a b'a bali cogo di a k'a jɔ an ye wa a k'a ɲɔni wa walima a k'a sama de k'a tuba k'a bin ni ba ko a bɛɛ dɔn i muso k'a tɛ dɔn ba ko a bɛɛ dɔn diya ko muso k'a tɛ dɔn o laban ye jumɛn ye o laban listibaaku i bɛna kɛ ɲɔgɔn kan mais diɲɛ kɛra sababu ye i cɛ de kɛra sababu ye o tuma na an bɛ min fɔ muso ni ba ka an b'a fɔ a wala ba a tɛ daga ye k'a de i ka buramuso ka so k'a sɔrɔ i ma jɛ ɲini muso in fɛ a tɛ daga ye i denkɛ muso k'a da a ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma jɛ ɲini a fɛ a tɛ daga ba ye haramu yelen n'a y'a ka haramu kɛ ba i bɛ ladabu muso e fana ye min kɛ i ma dɔn ba ye ni dɔɔnin cɛ i ye ko ɲuman kɛ muso y'a jɔyɔrɔ fa cɛ ne ye denkɛ ye i ka hakilila ɲuman tɛ i ye muso in toɲɔ bon i ye muso in toɲɔ i y'a nɛnɛ i bagara a ma fu i y'a kɛ hakilila fana ye min ye o ye dangadenya ye mun y'a to i muso min i ba bali i ka so dɔn na o kɔrɔ de muso ka jɔ i ba ye a kana de i ka so kɔnɔ cogo si o tɛ muso in ka jɔyɔrɔ ye nin fana tɛ ka fɔ ta ye tɛ ka fɔ ta ye bɛ se ka maa bila maa kɛ kuma maa min bɛ kɔ dɔn awa i ba bɛ man ka kumakan mɛn ni kɔ dɔnna de bɛ se k'a fɔ ye
surasraka bon babe to ka don kaso kan ga bola ka do kan kaso awa nintei awa akena saraka dabla da kadinye ya ba ke musulhayi daiman ni be kuma ban ba fe ba ke ne billel kuma na wode ga joroyi iya muso so kabla menga ota ke chugoyi ni muso ye ke doron ibe ke danga de amba fo bama akte daga ka de bramso ka so ka jente na jena fala bas me na ma jatebe sallallahu tawfiq ina galiminun dira waynu yale jabin no woni jabin nuye amba fa malmoma malika mazhabi ko ban be mazhabi menga jebe be na mazhabi normaliye mazhabi tei dogolo ko min be malika mazhabi sanchi o tei o kuma na min ba ka bala kitabu ko na abe tono luye abe salama on barka mazhabi ka ambe barke ne mazhabi ye anga tabulo ye sra jeledo anga aqida ye la shara ye sra jeledo amba ta sra numine anga na yelema anga na ke ko yiri kene ni fiye jara bitaye fe itibe sama abada ambe sra me sra tlinedo malika mazhabi jeledo alaga sunna jeledo mazhabi teme mbane sanche mazhabi to be abe chenye koma mbofo panukarrel mazhabi mbe abe ajile sira jele imana kelongere mbe salama ngalo ntigala minyesa mazhabi ko teche ko yengalo folai akasara yengalo srai وتي المذهب الشافعية الحنفية الحنبلية كلها محجة بيضاء كلها توصل العبد إلى الله ولكن الكذاب من يقول المذهبية نسأل الله التوفيق سبحانك اللهم بحمدك أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب